Lemana an bɛ aw fo ka koɲumandaw ka don o don timinadiya kosɔn aw minnu tɛ sɛgɛn ni aw tɛ ɲinɛ k'an lajɛ Lidi Media jabarani sira kan walasa ka aw kunnafoni n ko aw danse dɔgɔkun kibaru kɛnɛ kan. Bi kibaru fanbaw la i b'a ye k'a fɔ lakanabaliya bɛ senna kosɛbɛ Mali marabolo dɔw la ka daminɛ Kɛmasina ka taa Ɲafunge ka na Bankasi i b'a ye k'a fɔ ko gɛlɛya talen don ka lase sigidalamɔgɔw ma yen nɔ caman b'a la ka b'u sigiyɔrɔ la ka sababu kɛ nin lakanabaliya ninnu ye an bɛ kuma kan ni kunnafoniw kɔnɔ ka sababu kɛ ji fana ka tiɲɛni ye i b'a ye k'a fɔ ko mɔgɔ caman degunna Bamako yan nɔ dɛmɛ dɔw fana b'a la ka taa ka lase u ma an b'o fana laseliw sɔrɔ ni kibaru kɔnɔ nin ye bi kibaru fanbaw ye kibaru fara ɲɔgɔn ka lase aw ma aw balimakɛ Andre Tarawele fɛ Lemana an b'a fɔ k'aw danse ko kura Lidi Media sanfɛ walasa ka aw kunnafoni an bɛ kibaru daminɛ Kɛmasina mara la ka jira k'a fɔ ko dugu caman bɛ yen nɔ minnu ni olu ye gɛlɛyaw sɔrɔ ka sababu kɛ lakanabaliya ye Kɛmasina bakɔfɛ marabolow la a jira k'a fɔ ko dugu minnu ma sɔn ka bɛnkan ta ni jatigɛwalekɛlaw ye olu caman kɔni b'a la ka wuli ka b'u sigiyɔrɔ la daga fana sigilen don a dɔw da la an ye nin sira min sɔrɔ nɛgɛjuru sira fɛ ni y'a kanu ka tɔgɔ to gundo la an ka o lamɛn Kɛmasina bakɔbolo lakanabaliya kɔni a b'a ka ɲɔɲɛ ka taa dɛ don o don dɔ bɛ ka fara a kan dimanche o kalo tile 25 san 2024 jarisu nana ka selen fila ye Siɲarɔ mara la Kɛmasina bakɔbolo fɛ selen fila ye a fila bɛ Siɲarɔ mara la mais an ka mɛn selen ma selen ye a bɛ Kinɛ de kɛrɛfɛ Kinɛkaw don u taara sigi wɛrɛ in na nka wɛrɛ bɛ wele ko selen nka Kinɛkaw don taara yen nɔ ka mɔgɔ 2 faga selenkaw la kɛra dimanche o dimanche kelen ka tila ka jɔso ka mɔgɔ 2 faga parce que kelen su yɛrɛ nka kelen si ma ye fɔlɔ o kɔfɛ ntɛnɛn o tile 26 o nana ka na gan ka mɔgɔ 7 ɲinanw minɛ ka taa n'a ye ka mɔgɔ 1 faga foroda la mugu ganna donso cɛ donso mɔgɔ 2 joginna kɛra gan yɛrɛ bɛ Siɲarɔ mara la bɛɛ Kɛmasina bakɔbolo dugu de ye o kɔfɛ tarata o tile 27 san 2024 o nana ka na Mangoni fitiri waati ka mugu bila ka jigin dugu kan butuyɔrɔ jan fɛ ka kisɛ bila ka jigin Mangonikaw kan donso yɛrɛw jaabi y'u seko kɛ k'u poussé kɔfɛ araba fɛ o tile 28 san 2024 o nana ka na wan yɛrɛ bɛ Siɲarɔ mara la ani Siɲarɔ cɛmɛnja ani Siɲarɔ cɛ kilo 3 ɲɔgɔnna ye ni gangaw yɛrɛ gɔnna ɲɔgɔn na araba sɔgɔmada fɛ le 28 août taa ni wan ka mɔgɔ 8 ye ko f'u ka bɛnkan ta o mɔgɔ 8 kɔni kibaru ma dɔn fɔlɔ an kɔni an kamana ganna fo ka taa fɔ parce que an b'a fɔ bi terisu kɔni Kɛmasina bakɔbolo kɔni domine ka ban parce que an bila mina sisan dugu min wulila n'u t'a sigiyɔrɔ la dugu 79 o de wulila Kɛmasina bakɔbolo fɛ dugu 79 de wulila an kɔni min ye fanga fɛ min y'an ka kuma laban ye kumakan laban ye an bɛ se ka min fɔ fanga ye u k'a lajɛ u ka baara kɛ ni donsow ye parce que an b'o fɔ mun na dugudaw de bɛ yen kolo gɛlɛya ko an di bɛnkan da b'u jigida fanga de kan an di bɛnkan da fanga kanu ani faso kanu ko di bɛnkan da n'o donsow dɛmɛna ka ca Ala fɛ dugu caman bɛ kisi bɛnkan ma an bɔra ko bɛ kɛ dugu kan e bɛ kolo gɛlɛya k'i ti bɛnkan da k'i jigida fanga kan ne ye bɛnkan ta e bɛ tila k'i ka marifa ta k'a di jarisiw ma a bɛ sɔn ka bɛnkan ta jarisi ye bɛnkan akɔri sini dugu ye fiyewu f'a ka a ka marifa d'u ma n'o kɛra dɔw fara terisi ka fanga kan e ye dugu min fɛn o fɛn ye bɛnkan ta n'o bɛɛ ka marifa dira jarisiw ma a bɛ dɔ fara ka fanga de kan n'a sɔrɔ bɛ ka baara kɛ ni faso ye marifa kɔni tɛ taa juguw kɔni bolo o la an b'a ɲini fanga fɛ k'a lajɛ ka baara kɛ ni donso ye bɛnkan dugu cayara ni population dɛ ko in wolo man di dɛ ko in wolo man di parce que a gɛlɛyara Masina bakɔbolo kɔni an b'a fɔ a tiɲɛna terisiw kɔni ye fan bɛɛ minɛ bi Masina kɔni fonction publique kɔni tɛ k'a fɔ fanga ka baara yɔrɔ bɛ yɔrɔ min na bi ko laban bɛ kɛ min ye o kɔnɔ o tigɛra Masinakaw la bi bakɔbolo fɛ interfilevura an kɔni an kamana ganna an t'a dɔn an b'a kɛ cogo min na an t'an dɔn an b'an ko la an t'an jami jarisiw kɔni Masina bakɔbolo kɔni u y'a minɛ parce que bɛnkan dugu cayara o ye kelen dugu min b'u sigiyɔrɔ la a si mɛ sɛnɛ kɛ u bɛɛ tɔɔrɔlen don an bɔra k'u bɛɛ lajɛlen kan Bayi ale ye Bankasi cercle commune dɔ ye i b'a ye k'a fɔ ko o commune na u ye impôt dɔ jagoya sigi chrétienw da la yen nɔ jatigɛwalekɛlaw ka kɛwalejugu dɔ don ni chrétien min ma o sara u bɛ gɛlɛya ta ka lase i ma wari in tun bɛ 5000 la u bɛn'a kan k'a kɛ 3000 ye cɛw ni cɛ minnu b'a daminɛ san 18 ka yɛlɛ ka se fɔ san 80 ma olu de kan ka sara musow ni denmisɛnninw sen t'a la
an ye sifin ɲɛmɔgɔ dɔ ka sira sɔrɔ nɛgɛjuru sira fɛ ale y'a kanu ka tɔgɔ to gundo la nin ko ninnu kan an ka olu lamɛn. Marifatiw taara se min ta kerekenakaw ma ka yira u la ka fɔ ko u ka impôt saraw ye impôt sara nana sɔrɔ cogo di u kun ka laɲini fɔlɔ jumɛn de kerekɛn ninnu u ka kerekɛnya bila ka na alisilamɛ diinɛ ma walima u ka yɔrɔ bila walima u ka marifa ta k'u yɛrɛ défend ninnu kɔrɔ walima u ka impôt sara min ka nɔgɔ kerekɛnw ma o ye ka impôt in de sara impôt in kun a dabɔra de ka fɔ ko kerekɛn kelen kelenna bɛɛ lajɛlen olu kelen kelenna bɛɛ kan ka 5,000 de sara o ye jɔnw ye musow t'a la denmisɛnninw min si ma san 18 bɔ o fana t'a la a laɲinina u fɛ fɛn o fɛn kɔni cɛ n'a si ye san 18 sɔrɔ olu kelen kelenna bɛɛ ka 5,000 sara kerekɛn ye ka fɔ o musaka ka ca u ma u y'a ye laɲini kɛ ninnu fɛ u ka sabali u ka ɲɔgɔn faamu ka dɔbɔ u ye o dɔbɔ u ye de nana bɛn 7,000 ma mɔgɔ kelen kelenna an bɛ yɔrɔ min na ko sisan o kɔni o bɛ n'o sara o ye wele mina ka da dɛ maintenant ta de bɛ yen sisan mais kerekɛn dugu fɛn o fɛn bɛ yen o bɛɛ ni nin fɛn in sarali a bɛna wajibiya o bɛɛ kan madama ni jamana ɲɛmɔgɔw ma se ka wulikajɔ sabati ka na lakana nin yɔrɔ ninnu na fanga tigilamɔgɔw kɔni u lakodɔnnen nin ko in na depuis wagati jan ka masɔrɔ maire yɛrɛ ye kerekɛn ye maire yɛrɛ ye kerekɛn donc ni ko in tɛ taa ale fana da ale fana a ka denbaya b'a la hali n'a sɔrɔ ale yɛrɛ sigilen tɛ bɛ yen bi a ka denbaya b'a la ale ye kunnafoni lase kerekɛn ka ɲɛmaayaso min bɛ Moti je pense ale fana a ye communiqué kɛ faamaw bɛɛ y'a ye k'a fɔ fɛn min bɛ ka kɛ terrain kan u bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ nin fɛn in a tɛ dan ni dugu kelen fana ma dɛ a tɛ dan ni dugu kelen fana ma dugu fɛn o fɛn ne kerekɛnw bɛ yen n'u bɛ ninnu ka contrôle la u bɛɛ ka sigi n'a ye k'a fɔ ko nin ko kelen min na se u bɛɛ lajɛlen ma kelen kelen. N y'a fɔ mɔgɔ caman b'a la ka bɔ sigiyɔrɔ la ka bɔ togodaw la ka na dugu kɔnɔna na o sababu ye lakanabaliya ye jatigɛwalekɛlaw kɛlen don ka gɛlɛya ta ka lase mɔgɔw ma yen nɔ kosɛbɛ u t'a dɔn u b'u ko yɔrɔ min na walima ka taa u ja yɔrɔ min na dekun barika bonyana kosɛbɛ kalanta b'a la ka na fana fɔ mɔgɔw sirannen don yala kalanta bɛna se ka kɛ ni lahalaw kɔnɔ wa an ka nin sira lamɛn ale y'a kɔnɔ ka tɔgɔ to gindo la. Bi n bɛna kuma situation kan mun ye déplacé ka situation ye dans le cercle de ɲɛfunke cercle kɔnɔ ɲɛfunke mara kɔnɔ a bɛ kalo 2 bɔ sisan dugu caman de bɔr'u ka yɔrɔ la ka n'u sigi ɲɛfunke ni dugu bɔr'u sigiyɔrɔ la ka n'u sigi ɲɛfunke cela veut dire k'u ka sow bila k'u ka baganw to yen k'u ka forow to yen k'u ka balow to yen k'u ka fɛn bɛɛ to yen ka boli ka n'u sigi ɲɛfunke mun na basigi tɛ yen an sigiɲɔgɔn minnu ye marifaw ta u bɛ taa dugu ninnu kɔnɔ u b'a f'u ɲɛna ko nin wagati ninnu kana u sɔrɔ yan u bɛ heure dama dama d'u ma donc bɛɛ b'i ka minɛn ta i sera ka duloki kelen ta kulusi kelen ta i sera ka tasani dɔ ta i ye dagani dɔ ta i bɛ na n'o de a bɛ kalo 2 bɔ sisan dugu ninnu ka ca u bɛɛ sigilen bɛ ɲɛfunke yan et puis u bɛ loger école ninnu de kɔnɔ dugu laban minnu wulila a tɛ tile 3 bɔ o dugu dɔ ko Ngurunɛ ani ɲɛfunke kilomètre dama dɔɔni dɔrɔn bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ k'an bɛ samiya waati de la bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko ji cayara ɲina bɛɛ b'a dɔn fana k'a fɔ ko yanni kalo 1 cɛ école bɛ n'a ta ninnu dun bɛ école ninnu de kɔnɔ école bɛ se ka n'a ta cogo di san wɛrɛ ɲininkali kelen filanan yan nɔ bɛɛ de sirannen don an yɛrɛ bɛ ɲininkali kɛ faamaw bɛ kuma min fɔ tiɲɛ don wa nkalon don wa minnu sigilen bɛ Bamakɔ u bɛ kuma u bɛ fɛn bɛɛ fɔ awɔ olu hakilina ye mais an minnu bɛ yan an minnu ka sigiyɔrɔw dun an b'a dɔn fɛn min bɛ yen mun na parce que an de sigilen bɛ yan an ɲɛ bɛ ko la an b'a dɔn fana a bɛ ka kɛ cogo min na donc an bɛ mun ɲini an ka faamaw fɛ u ka ko bɛɛ kɛ u k'a lajɛ u ka nin situation k'a jɔ mun na adamaden i mana taa yɔrɔ yɔrɔ i fɛ o de ɲɔgɔn tɛ i mana t'i sigi yɔrɔ yɔrɔ hali ni miliyari de bɛ d'i ma i ka so o de ɲɔgɔn tɛ tiɲɛ na bi dugu nin kɔnɔ siranya bɛ a bɛ se ka kɛ mɔgɔ dɔw tɛ sɔn k'a fɔ b'a kalama dɔw fana tɛ sɔn k'a fɔ parce que u bɛ siran mais k'a fɔ basigi tɛ ɲɛfunke cercle la dɛ basigi tɛ tiɲɛ fɔ de ka di ala ye ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye basigi tɛ parce que n'i y'a ye cɛkɔrɔba musokɔrɔba cɛ muso denmisɛnnin i sigiyɔrɔ i wolola yɔrɔ min na i kɔrɔbayara yɔrɔ min na i bɛ bɔ yen ka n'i sigi yɔrɔ wɛrɛ cela veut dire que hɛrɛ tɛ yen donc hali bi an bɛ faamaw fo ka baaraw la nka hali bi tɔba bɛ yen dɛ tɔba bɛ yen ka kɛ vraiment parce que insécurité bɛ yen cercle kɔnɔ insécurité bɛ yen an kana ɲɔgɔn dɛmɛ. Bamako ni Segu ni ɲɔgɔn cɛ yɔrɔ min bɛ wele ko Tenkole siraban kasara jugu 2 kɛra yen nɔ dɔgɔkun in kɔnɔ a kasara ninnu kɛra sababu ye ni mɔgɔ 20 n'i tora a ko da fɛ mɔgɔ minnu joginna olu bɛ se mɔgɔ 70 bɔɲanko ma bolofɛn caman tiɲɛna ko Segumo kɔnɔna na mɔgɔ ta mobili n'o ye kariw ye olu ka ɲɔgɔn sɔrɔ de kɛra ninnu sababu ye
ka kini kibaru sɔrɔlenw ye damatɛmɛboli de kɛra ko sababu ye joyila procureur ale y'i ka nisɔngoya jira nin ko ninnu na kosɛbɛ an k'a ka ɲɛfɔliw lamɛn. n bɛ degun dɔ kɔnɔ ani dabaliban dɔ kɔnɔ min tɛ se ka n bila n ka kuma caman fɔ n b'a fɔ dɔrɔn ala a barika parce que fɛn o fɛn n'a kɛra n b'a fɔ ala latigɛ don mais souvent mɔgɔw ka latigɛ fana b'a la ni accident fila min kelen filɛ semaine kelen kɔnɔ dɔ in kɛra il y a même pas 5 jours nin fana na kɛ e ka nin siraba in lajɛ i ka accident kɛcogo jateminɛ i b'a dɔn k'a fɔ nin ye n ka sira tɛ ko la ani sariya ye sariya kisɛ minnu bila circulation routière batoli kama a dɔɔni kama o tɛ ka labato adamadenw ka sira tɛ code de la route la surtout les chauffeurs n'o de fɔ chauffeur kɛ n'i donna mobili kɔnɔ i bɛ mobili saba de boli i b'i yɛrɛ ka mobili boli min b'i ɲɛfɛ i b'o boli min b'i kɔfɛ i b'o boli ni accident sugu foyi wɛrɛ tɛ siraba kan sariya labatobaliya ani chauffeur ka n ka sira t'a la ani sunɔgɔ il est temps que an bɛ yɔrɔ min na bi chauffeur k'u yɛrɛ dɔn u ka yafa ma n'a kuma dugu la u k'u yɛrɛ dɔn u k'a essayer ka siraba kan sariyaw ɲini k'o dɔn ni sunɔgɔ b'u la u k'a kɛ ala kama u k'u jɔ ni passagers ye parce que danna de bɛ passagers don mobili kɔnɔ ka bɔ point dɔ la ka taa point dɔ la et n'a fɔra i mana don carré o carré kɔnɔ bi jatigɛ de b'i dusukun na yanni ka se yɔrɔ la i bɛ se i ɲuman wa i bɛ se i salen de wa mɔgɔ si t'o dɔn vraiment a sera sa chauffeur k'u yɛrɛ dɔn a sera sa adamadenw k'a ɲini ka code de la route maîtriser ne min ye procureur ye nin bɛ yan n bɛ kuma gouverneur ka bonya fana kɔnɔna la vraiment n'a cas d'accident fɛn fɛn n'a sera tribunal la an seko ye min ye an b'a kɛ et sanction bɛ ka tomber han chauffeur bɛ taa la an bɛ se ka mun wɛrɛ kɛ ka tɛmɛ o kan mais il est temps que chauffeur fana k'u yɛrɛ dɔn u ka sabali ni accident sugu ta nin tɛ an si ka kunnaja ye gouverneur ka kunnaja tɛ ne min ye procureur ne ka kunnaja tɛ an b'a ɲini ala fɛ ala ka nin kɛ a bannen an b'a ɲini ala fɛ ala k'a to maaw ka se k'a faamuya an bɛ ka kuma min fɔ an b'olu de ye an b'u ye an b'an yɛrɛ ye an bɛ jamana fana ye jamana ye caman kɛ ka mɔgɔw ladi sketchiw bɔra ANASER ye fɛn bɛɛ kɛ gouverneur yɛrɛ tuma bɛɛ an bɛ campagne kɛ tribunal la campagne bɛ kɛ ka chauffeurs sensibiliser n'an bɛ se ka mun wɛrɛ kɛ ka tɛmɛ nin kan mais ni min y'a kɛ je m'en foutisme ye n'i y'a sɔrɔ tribunal la ni min kan ka kɛ o bɛ kɛ ni ala n'a kira. Bamako yan nɔ sanji ka kasara kɛra sababu ye ni mɔgɔ caman ka sow tiɲɛna ni mɔgɔ caman kɛra so ntan ye bolofɛnw fana tiɲɛna kosɛbɛ yirimajɔkaw fɛ yen nɔ mɔgɔ minnu farala ɲɔgɔn kan yen nɔ ni olu ka so tiɲɛna u faralen ɲɔgɔn kan yɔrɔ min na an wulila ka se u ma yen nɔ an y'a ye k'a fɔ ko degun caman bɛ u kan u ka ɲɛmɔgɔ dɔ ye nin sera kɛ an ye an k'o lajɛ nin jaw fɛ. Awa an ye baara minnu kɛ ka u bisimila o fɔlɔ ye parce que dugudenw de don ni u bɛ dugu kɔnɔ ni degun y'u sɔrɔ laɲini fɔlɔ ye mun ye o ye ka dugutigi magɛn de donc ni dugutigi magɛnna dugutigi de bɛ fɛɛrɛ kɛ u bɛ se ka bila yɔrɔ min na pour que ka se ka degun bɔ kan fɔlɔ yanni ko tɔ ka ɲɛnabɔ o la dugutigi ye yamaruya di an ma ka kuma ni o ye CGC ye lakɔliso yɛrɛ kalifalen bɛ minnu na u kana pour que u ka se ka u ni gardien ka bɛn a la minnu bɛ na u ka place d'u ma u ka se ka don parce que u mana na cogo cogo clé de bɛ gardien bolo fo gardien ka ci fɔ gardien ka ci ka fɔ gardien ɲɛna a ka place d'u ma guwa min bɛ yan bi a bɛ guwa 30 bɔ bon e yɛrɛ bi yan dɔw bɛ ka na halisa ka na ɲinini na donc ni mɔgɔ fɛn kɔni nana ka fɔ k'i bɛna ɲinini kɛ an tɛ ban mɔgɔ la ni place bɛ dɔrɔn donc an b'o de sɔrɔ parce que duguden de don malien de don an tɛ se ka ban o la voilà yanni jamana ka dɛmɛ ka na dugutigi fɔlɔ de ye dɛmɛ di parce que ale ka dugudenw de don ale ka dugu sigibagaw de don depuis a y'a mɛn k'a fɔ ko degun y'o sɔrɔ a ye conseil fara ɲɔgɔn kan ani jeunesse parce que yirimajɔw de ni ko bɛ kɛ dugutigi bɛ mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan de donc a y'olu fara ɲɔgɔn kan donc balo min b'ale bolo n'o ye 50 bɔrɔ 5 ye ale yɛrɛ ka balo a y'o de di denmisɛnninw ma sufɛ ka na n'a ye dogo la fana sutura la ka na d'u ma o kɔfɛ donc dɛmɛw nana n'o ye service social développement social ka fara gouverneur yɛrɛ n'o ye Ablaye Kulubali ani maire u nana pour que ka se ka na visite kɛ u ye dɛmɛ fana lase u ma volonté an ye mɔgɔ sɔrɔ musokɔrɔba dɔ bɛ Musabugu ko Lela Ture donc kalanso de b'a bolo ale ni an baarakɛ ɲɔgɔn dɔ bɛ yen an tɔɲɔgɔn dɔ bɛ yen an sigiɲɔgɔn dɔ bɛ yen ko Jabi Usa Jabi u b'a fɔ Alimami Jabi donc olu nana ka na mɔgɔw lajɛ donc o musokɔrɔba kɔni a ye tile 4 de kɛ finiko mana belebeleba in
o ɲɛ naani zamɛ la n'a ye tile kelen kɛ zamɛ a bɛ tile kɛ macaroni ye ka tile kelen kɛ zamɛ macaroni fo a laban yɛrɛ o ye a y'a jɔ vendredi passé o tun ye nɔnɔ belebele nɔnɔ camanba ani buru k'a di mɔgɔw ma bon dɔ fana bɔra kuluba k'a ye kibaruya mɛn o nana macaroni d'u ma ani mɔgɔ bɛ ka na fini fana d'u ma ani sigidala mɔgɔw fana minnu bɛ sigida la n'olu y'a mɛn olu bɛ ka na dɛmɛ fana k'u ye parce que o don u nana wari di donc an ye wari tilaw cɛ parce que an kɛlen bɛ ka commission sigi k'a fɔ ko n'a danna dugu ma ko dugu b'a don o tɛ dɛ dugu de bɛ u fana commission dɔ de bɛ an kɛlen bɛ k'o sigi sinisiri yɛrɛ fana kama donc an b'u wele ka na ni fɛn fɛn nana an b'u wele k'u sigi ka bonya da u kan donc a bɛ tila cogo min na an bɛ jɛ k'a kɛ o cogo la. tɔn min bɛ wele ko association humanitaire solidariste 223 baɲumankɛ tɔn don olu tun ye dɛmɛ dɔ ɲini k'a fɔ k'u b'o kɛ mɔgɔ degunnen ninnu ye minnu ni ji ye kasara lase u ma u ye dɛmɛ fɔlɔ min sɔrɔ u taara yirimajɔ kalansoba la mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ ka taa dɛmɛ lase olu ma. minnu nalen filɛ an dɛmɛ nin ye vraiment an b'u fo sabula an bɛ yan depuis le 11 depuis san fɔlɔ nana comité sigilen bɛ a kama dugutigi fɛ jeunesse ni chefferie ani chef secteur pour que ka se ka baara in kɛ ko ɲuman kɛ parce que sigida la ni mɔgɔ nana fara ɲɔgɔn kan n'i ko k'i bɛ dɛmɛ tila donc n'i ma comité dɔ sigi a la a ma nɔgɔn donc commission dɔ sigilen b'an kama pour que ka se ka dɛmɛ in kɛ ni dɛmɛ nana a ka se a seyɔrɔ la bon dɛmɛ fana bɛ na minnu kama ni dɛmɛ nana an b'u yɛrɛ fana wele ka fara an kan donc a tɛ kɛ k'a fɔ ko an bɛna tila u kɔfɛ o tɛ an b'u bɛɛ wele ka na donc denmisɛnnin minnu ka kan denw na donc an b'o di u parents yɛrɛ ɲɛna ni parents ni minnu ka kan u bɛ d'u ma ni denmisɛnnin minnu ka kan an b'o d'u ma bon surtout u ye minnu bila ka na nin ye denmisɛnnin fɛn de parce que n'i ye denmisɛnninw jateminɛ denmisɛnninw ka ca bon ɲɛnajɛ fɛnw b'a la bon denmisɛnnin finiw fana b'a la o mago b'o la donc halisa an bɛ wele kan bila minnu bɛ yen k'a fɔ ko u bɛ se ka hali denmisɛnnin finiw bila ka na an bɛ u ka dɛmɛ kɔnɔ toujours parce que u tun bɛ ji la de ni san nana fo ka mɔgɔ minɛ a gorge la donc vraiment espoir t'i ye tuguni k'a fɔ ko i b'i ka fɛnw récupérer donc a bɛɛ bɛ tiɲɛ de donc foyi t'u bolo ni foyi ma na donc n'an sera k'o dɛmɛ sɔrɔ vraiment o ka fisa kosɛbɛ. Jamanaw de bɛ dan sigi aw ka bi dɔgɔkun kibaruw la kibaruw farala ɲɔgɔn kan lase aw ma jɛ ka baara don André Traoré Emmanuel Jara Paul Jara ani fo taa se Daniel Pujugu ma aw kana ɲinɛ ka aw abonné an ka page YouTube la walasa aw ka se ka jaw sɔrɔ u bila waatiw yɛrɛ fana na aw ni ce aw ka timinandiya la Ala ka dɔgɔkun wɛrɛ yira an na.